Silamɛw ni ye kunnafoni ka da silamɛ ɲuman bɛɛ kulo kan. Tubabukalo tile 9 dimanche don n'o ye karido ye ka dugujɛ ntɛnɛndon la. Sheikh Ali Badara Sangare n'a ka cɛdenw o bɛ Banikɔ kɔnɔna na Ngolobugu commune na kɛrɛnkɛrɛnnenya Siankɔrɔ kɔni na. Wajuli belebeleba o bolodalen don ka bɛn sunkalo belebeleba in o tile 18 ma coyi ka dugujɛ 19 la. Wajuliba o bɛ Sheikh Ali Badara Sangare Jamiya Ansarudini karamɔgɔ wajulikɛlaba don Bamakɔ. O bɛ Ali Sangare bolo Siankɔrɔ kɔni na. Wele dalen don. Duguila kɔnɔ a kɔ kan, Ngolobugu kɔnɔ a kɔ kan, Banikɔ kɔnɔ a kɔ kan, mɔgɔ o mɔgɔ n'i tulo b'an kan an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ don kelen pe karido tubabukalo tile 9 avril kalo san 2023 an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kelen pe la Siankɔrɔ kɔni. O ye wajuli min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dugukolo sanfɛ. Don dugukolo na ŋuna Siankɔrɔ kɔni na k'a ɲini Ala fɛ se bɛ Ala min ye dugu ninnu Ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna na. An karamɔgɔ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye. Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Naba cɛmanw ni musomanw Ala ka bɛɛ na hɛrɛ la ka bɛɛ segin hɛrɛ la. Ala kɛra bana so kama sɔli ala Mustafa Kari. Dali masade anso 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 Soni site dani masaka soni bo Soni site jabaru masaka soni bo Alayanzo badara de la Sira koro badara de la Badara kera kile koninde Mogo bise ka sanji mine Mogo tise ka kile mine Alayanzo dani masade anzo Ali nyani na dali